Vraiment, un médecin-chef à Baka Nganiabala, déjà a commencé à installation follow à Madafa, mais installation qu'on follow kera kabanga bloc kono. Kana yira jamana na ante politique mɔgɔw ye ante mɔgɔ si ka baara la wa an bɛ nin baara min na ni an nana cun Simaga kan de a t'a kalama kana fo ka barikada. Ne tɔgɔ ye docteur Simaga Ismaël ne Kati médecin chef ye n'a fɔ ma dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ. Voilà, donc Kati, n'a fɔra Kati, peut-être que m'a a ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔni quand on est district sanitaire dugu dɔrɔn tɛ dɛ. Voilà, donc commune 23 n'i ye Kati cercle lajɛ commune ye 37 mais an ka kɛnɛya zone bɛ da o bɛ commune 23 de ta 23 communes sur les 37 donc o de ye district sanitaire de Kati ye parce que le cercle de Kati aujourd'hui district sanitaire saba de b'a kɔnɔ notamment il y a Kati, on a Kalabankoro, il y a Welesebugu. Voilà, donc ne de ye o district ɲɛmɔgɔ ye bi. On b'a la barikada ka mansaw barikada parce que Ala don an garisɛgɛ la. Parce que baara tɛ ko fila ye koyi i b'a fɔ i b'a fɛ ka taa condition min na moi je pense que cɛkɔrɔba ko tɛ dɛ ko n'a ma ɲɛ bɛ kɛ zon ye kɛ zon sɛbɛ kɔni ye donc moi je me dis alhamdoulilah rabbil alamin bon j'ai eu la chance expérience fana donc parce que n y'a fɔ cogo min j'ai été médecin chef à Kita dans la région de Kayi pendant 7 ans donc Kita fana tun ye yɔrɔba ye avant que Sebeto bɛ dilan ani Sagabari bɛ dilan mɔgɔ min b'a dɔn donc avec toute cette expérience je me suis dit n'i bilala fɛn ɲɛmɔgɔya la il faut se donner aussi il faut avoir une vision dans toute chose il faut avoir une vision. C'est un concept philosophique parce que je me dis, chacun d'entre nous, tu as un plan. Tu te dis, ben, il faut que nous bara ainsi de suite. C'est un planning. Donc, effectivement, j'ai trouvé que la situation était un peu difficile. Mais je n'ai pas de mérite particulier parce que nous faisons c'est tout. Sinon, ce n'est pas un mérite particulier. Moi, je ne les vois pas comme ça. Je me dis, allez, 6 ans, il y a la Madonna. Donc, c'est pour dire qu'il faut relativiser. Donc, on allait effectivement, on s'est dit, parce que ni Ibla la Yoro Nyamugala, il faut avoir des visions. Donc, aux visions de la doni, on commencera à faire d'amener. Nous avons les balles, il faut beaucoup de blé. On va au moins que doni boboena parce que et puis on a sur condition d'obéir dans là. Mais on s'est dit, il faut d'abord améliorer le cadre de travail. Il faut mettre certaines commodités. Commodités, par exemple, dans les bureaux, avoir les clims, ça c'est pas au luxe. Personnellement, ça n'engage que moi. Pour moi, c'est pas un luxe. Donc, il y a beaucoup de d'amener. Mais on a sur le pour le courant. Parce que il y a qu'on alimente l'éclairage public de Kati Deka. Transport Tamolo. Donc, assez souvent, tension main. Donc, tout le temps, c'est des problèmes. Moi, je me rappelle, ça peut pas bien de là dans un bureau, malheureusement. Donc il y a eu des problèmes dans la journée. Après, qu'est-ce qu'on a fait aussi au niveau des unités? Voilà, Kameno, Nini, Kabla, bon, personnel Fana, avec toutes les. Parce que je me dis, la première richesse d'un pays, ce n'est pas l'or, ce n'est pas le pétrole ou autre, là, c'est d'abord les hommes. Donc, tous les hommes, je me dis, on a essayé que la situation est régularisée, notamment les salaires, on a mis aux normes, on a mis beaucoup de choses. En tout cas, sur le plan administratif, personnel, donc, en Bolé-Kola, donc on commence à d'amener. Maintenant, on dira, on a essayé de mettre les trucs à niveau. Bon, et puis en 2020, on a eu l'opportunité, depuis 2017 d'abord, parce que pour Banque mondiale, le projet de Gros Maracono, on a fait un financement basé sur les résultats. Au Tédoré, il y a un au bout de ça. Donc, on va se faire un barrage au bout de 10 mois. Bon, au Doni, normalement, il y a une partie de personnel motivé, mais il y a un investissement pour que l'environnement de travail puisse gagner. Alhamdoulilah. Donc, on a d'amener. Depuis 2017, on commencera petit à petit, on a posé les jalons. Donc, 2020, toujours, une opportunité de nous serons. On a un recouvrement de coûts. Donc, Doni, on a d'amener, mais il faut. Dans la suite, on continuer. Il faut remercier ici les conseils des cercles, il faut remercier particulièrement les préfets du cercle de Kati, Aruna, qui nous assistent. Parce que nous avons les derniers actifs mais bon, vraiment, parce que le préfet me l'a dit clairement, on dit fait un boulot. Bon, moi je pense qu'alhamdoulilah, pour un fonctionnaire, ni l'administration au fier qu'avait à la barcada. Donc, c'est l'extension du laboratoire, parce que Dieu le tarot. J'étais venu de Kabi, allez, équipe vous avez des recommandations que l'avocat de
Bon, là-bas, moi je pense qu'il y a des follow attaquer, il y a une extension. Moi, je suis là, il y a fracas, il y a essayé de garder pour que moi la fia. Donc, en Boro Fanana, et la maternité. Mais d'abord, c'est maternité, non seulement il y a des cas, mais à Toba de Beko. Maternité, il y a des gens parce que follow ni mi romi qui m'a yam do. Ni musomi kanga jiga be escalier de fait, escalier jando kundo. Après, on la jigni ke. Après, on va na jigni sokono. Donc, toilette fana nyegen. Pour que ça ne soit pas beau que jigi escalier fait que cour tchétchi kana nyegana donc ani maternité maintenant on a un bloc opérateur blanc ni mi mais ayam donc peut-être que vous aurez l'occasion qu'à imaginer donc dorénavant ni musonona avec do directement ni musomi nana jigi ni kaba be do avec des les rapports fait que do fait salle de d'accueil kono faut que ta bossa ani sanita soro ni clé c'est que vraiment à protéger les depuis à soutenir nous. Donc, il y a quelque chose dit, c'est-à-dire que ni jigini ni gelama yala abeta salle d'accouchement kono ni gelaya ira la fana directement abeta megata bloc opérateur kono ni césarienne ne kanga ke ni pour liganga ko beke au fana na be bo fana mo sita yi abe jigna fo salle de fege kono salle de sud de couche kono aka salle d'observation kono anyo barawke ani oxygène fana fini na fama ma fo oxygène donc au fana kunta mulanyo installé donc ayanto de kono alhamdulillah c'est arabil alamina anya essayer ka pour que la démarche soit entamée, au niveau de la présidence de la République. Alhamdulillah, au FNA, donc, on lui a décidé quand demain. On a été, ils nous ont écoutés, personnellement, on a parlé là. Donc, on a pu défendre à la Barkala. Donc, il y a un demain pour que le bloc administratif là. Donc, le bloc administratif n'y est, j'étais flong, mais de ressources de Chamachela. C'est là, l'administration, papier, du fait, fracali Chamachela. Donc, maintenant, on est venu vers les cas. Donc, alhamdoulilah, le bâtiment Mingjo, c'est un bâtiment qui a 3 niveaux. Et puis, le bâtiment, il y a un bureau ta et ça va de là. Mais c'est modulable. Donc, il y a un bureau des entrées là, il y a un bureau des entrées tigani mitaromi. Donc, on a négocié pour qu'au minimum, on a un guichet chez soro. Nani, au beque, au tali, on taille, n'a fumé recommandé coup. Nani to, à moblai. Au bail, mais même dans 100 wandrou, 100 bidrou ninango. Jama tchera tchugo, je pense que guichet nani au guichet nani refana na jigna na la jam se ka fana cloisonné ka guichet ka double donc ça veut dire jamon na tia tchugo bousculade nake ça c'est 100 bidrou 100 kamako de donc c'est cette vision qu'on a eu bon recoupement de coup c'est la même chose donc Allah barkala ya demo barala donc mi yem na ko vraiment alhamdoulilah on est à niveau aujourd'hui donc groupe électrogène ou bien et puis on a eu vraiment à la kodo on n'a pas de mérite particulier c'est pas pour drone l'eau et ni bâtiment en bana nous avons bala on est mois de juin à inauguration kera mais avec il va faut alako au d'une semaine follow maintenant kata lundi faut vendredi c'est vérifiable ce que j'ai dit hein. Au minimum on a eu 3 heures de lestage à sur le groupe ni aura alimenté l'inter donc on est obligé barabijo alors doit la ministre de la santé à nous cas programme de Bena c'était prévu qu'un groupe de district sanitaire donc moins d'une semaine deuxième semaine déjà on a eu l'opportunité d'avoir un groupe de 110 KVA et puis on m'a mis la tchok au dedans. Donc rapidement, donc on a fait les démarches pour que brancher. Depuis son on a mis en mode automatique. Parce que moi je me dis, hein, c'est pas de la démagogie. Benaka, famille, bon, on est jeune médecin blé, ça me fait 26 ans quand même de carrière. Donc, à mon tableau donné. Parce que moi je me dis dans tout ça, le patron, même le roi, c'est les malades. Moi je vais vous dire, hein, ça n'engage que moi, quand Watini mina ne groupe kuntamulo ni moko nana amula ni amot se ka marcher parce que cruauté je vous assure ne bora kam ko men ko do ka dans bureau kono parce que les malades n'ont rien à voir avec ça c'est à nous de réunir les conditions donc c'est compliqué alhamdoulilah rabbil donc agno au barrière saraka wuli donc c'est un truc comme ça maintenant quand on a dans la négociation avec la présidence aussi il faut vraiment je vais profiter de votre antenne pour remercier Katassi Blakefona Omar Traoré, dit Douglas, le directeur du cabinet. On a eu l'opportunité d'en parler, mais vraiment, c'est lui pratiquement qui nous a écoutés, qui a été réceptif. On lui a demandé bien sûr, il y a le président de la République, mais Omar Traoré, vraiment, donc je profite de votre antenne vraiment pour que Katassi Blakaye. Donc, après, dans les négociations aussi, ils m'ont demandé, quand on a eu, parce que problème de courant, transfo, donc quand on m'a demandé, et puis on a défendu aussi, j'ai dit, ah ben problème de courant, ah ben problème de on a transfo.
On a un transport aujourd'hui, alhamdoulilah, quel que soit ce qu'on va mettre comme unité à Sakro. Ensuite, ils ont fait le bloc administratif. Après, dans les négociations, nous avons pas fait donc, Toka Djado. Parce que nous avons jusqu'à présent pour les blocs techniques. Là-bas, il reste en fait la toile de bébé. Il y a un toile de la casse. Je vous dis, parce que malheureusement, la qualité de toile de spécialiste donc c'est des problèmes. L'ophtalmologie, donc, hospitalisation, médecine. Nous, avec je vais vous dire, malheureusement, donc quand ils m'ont demandé, quand on a négocié, on dit non, je me dis, c'est pour le long terme. J'ai dit, là-bas que béton. Nous, à ce moment, les banabato bedarom, on a la génie fait. En tout cas, mais au moins, on a quelques conditions là, mais ce qui est acceptable. En réalité, c'est un plaidoyer qui a bien porté. Je l'ai dit vraiment qu'il faut qu'on barricade parce qu'au moins, il y a la main. Il y a la main. À bête, c'est qu'à moi, si tu es même, c'est qu'à bec. Bon, bête dans les donc maintenant, ils nous ont, Dieu merci, ils ont accompagné pour que on rende nous la main. Nous avons l'occasion. Parce qu'il y a une salle, moi, banabato bedarom bi. Carreau d'Alimba qu'on a gagné. Claire, carreau d'affois à hauteur d'homme. On va faire 1m70 au moins. Ça veut dire quoi? On va à Kolidja. Donc il y a un démo là. Il y a une salle de glafna, ni commodité babola, ni djega rebala. Mais il y aura des cadeaux. Il y aura des cadeaux. Voilà, ni à la jessisa. Mbaraka nyogombe abna fowe. Vous savez, ni période in assistance, ni soumaya buguneno. À salle de Fara. Donc c'est vrai qu'on a déjà dépassé. Donc déjà, ça c'est à court terme. Maintenant, à moyen terme, c'est que donc on a au bloc au flag là. Ou alimentation, parce que courant tige baina, malheureusement, groupe Mounouambolo, aucun ne s'est raccordé. On a démarché les préfets, le président du conseil des cercles d'abord, mais après on va calmer. Le conseil des cercles, collectivité, c'est en dévolution, donc on va faire à Baradjo. Donc on s'est rabattu sur les préfets, je vais vous dire, il y a encore, mais c'est une folie. Les préfets, on a déjà Kafouka, Walidmando. On a qu'un Kamade, on a qu'un santé de Kama. Donc quand je l'ai dit, poser les problèmes à Koko docteur pour leur faciliter là. On a un groupe de capacité, de capacité foyer. Groupe yi nana kunu dro bi technicien mena on va essayer ka unité courant munu jora amu raccorder pour que toujours pourquoi le courant tigara barbato kana diko amini ko là c'est toujours pour le malade, c'est pas de la démagogie. Il ça amwan woroga femina bon je sais pas trop, c'est pas pour faire de la publicité, mais les premiers vraiment on se soucie du malade. En même nous fraquer à bi, vous voyez comme on dit les maladies courantes. Les maladies courantes c'est quoi? Parce que au fond je vais profiter de votre antenne pour que, avant de mes sensibilisations, on a donné. Parce que, moi, ma femme me donne. Parce que, n'y a la dje, d'autres part, on a besoin d'aller par niveau. Alors, d'obé, on me sait comme qu'on donne, on est, c'est comme Douroubiabi. On m'a la faire, qu'il y a pour les gars d'Afrique. Bara d'obé, c'est là. Un offre au centre de santé communautaire, au lieu de Banadama d'Ota, les maladies les plus courantes. Au cas plateau technique. Plateau technique, c'est pas autre chose. Ça, c'est le matériel, c'est le bâtiment. Et puis c'est le médicament, oui, on a un médicament, soit on peut des damakayens, on fait un bon niveau là. Donc, il y a les pathologies courantes, nous sommes palués. Mais il n'y a pas lu, comme on dit, référence là, en réalité, on ne peut pas dire ça tout de suite. Nous, on doit en prendre en charge les cas graves. Ce n'est pas les cas de palus simples. Les cas de palus simples, au bout d'un, normalement, au niveau des CESCO. Mais tu vois, la population, au cas de les donner, à ton niveau là. Voilà. Donc, les pathologies courantes, c'est quoi les accidentés de la voie publique, mais les accidentés pas très graves, parce que nous on n'a pas de service de réanimation. En date, on a mis nos faits après. Gélé Tchamon bien des canards et tako ni yoron yana et tout, mais ni à la jalibi, fin Tchaman kanga ke alibi. Ni minu ya suido de ministre Kouran nana kana visite nos pénils là, n'y a segna Kileminga. C'est-à-dire que à très court terme, parce qu'on m'a gobe espace là. Espace il m'a fois nous on n'a pas de service des urgences ici. C'est-à-dire que ni banabato galon no beta romika da, parce que là on a un standard de vol là. Il faut du matériel de réanimation, autant boulé à flot. C'est vrai qu'au bloc, on a l'oxygène. Est-ce que vous voyez? Donc, bloc, la oxygène B, maternité, l'oxygène B. Même au niveau de l'hospitalisation et chirurgie, on a réussi qu'à oxygène installé. Mais, toka djedo alibi. Est-ce que vous voyez? Merci ni minfleni, ni bâtiment pour un donné oxygène kangaki. On n'a pas de service de réanimation. Il y a fié fanango yoro kadego doni. Parce que n'y a le nombre de lits qu'on a, aujourd'hui, en période de pic, a fallu nous. Donc maintenant, la maternité, M. Djigoro, vous allez vous rendre compte, le ministère n'a pas de faux. Ni qu'on n'est qu'à de me qu'il faut 100, mais il faut que la maternité pour
une nouvelle maternité parce que lycée qui est bien. Alors que Ali Barare table là, il faudra que charia comme tu dis, c'est respecter parce que il y aura cadeau. Voilà. Donc ni à la diègue, ni à Kati, à moi c'est la diègue. Nous on ne fait pas de radiologie, radiothia. Ali Sominjolé, mais malheureusement les murs ne sont pas plombés pour mesures de sécurité. Est-ce que vous voyez? Il y a plein, en réalité là, unité chaman de Béalibi, au Wandje. C'est un peu technique, mais on m'a dit qu'il y aura 600. Espace sera pour aller en extension, pour qu'au moins un service, un service il faut faire. Centre de santé de référence, hôpital de district, maintenant c'est dans la nouvelle depuis 2018. Maintenant dans le cadre de la réforme, on parle d'hôpital de district. Centre de santé de référence, généralement, on n'en parle plus. Le président a demain grâce au Bioma, parce que ça nous a permis au moins d'enclencher la procédure pour qu'on ait un espace minga, qu'à titre. Donc on est passé par le préfet, encore une fois qu'à Foucault, donc, il y a un demain à travers les domaines. Ils ont tracé, jusqu'à Bamako et tout, à tracer Yera. Ils nous ont même donné le numéro du titre. Donc, dans la procédure, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils ont dit, bon, maintenant, le préfet, le domaine a imputé le préfet à Kachinema, qu'on a la lettre de Kassisa. Parce que le titre là est du 2 octobre 52. Voilà. Le numéro c'est le 17-17. Donc maintenant, ils m'ont dit, maintenant, par rapport à la procédure, vous n'avez pas écrit que c'est ça. Vous n'avez écrit que le ministre de la Santé. Donc, il y a l'électricité Makafo, on met espace Minka, les titres fonciers, c'est ça, mais actualisation, donc pour que, au moins, on a disposer de bornage, de clôture, de mobilité, donc, au lettre n'est OK. Par voie hiérarchique, donc, avec le gros fait, le gros Djinanaï. Au niveau du ministère de la Santé. Le ministère de la Santé est dossier traité. Il y a dossier traité Kachi, domaine, et puis tout ce qui s'occupe, nous cadastre et tout le reste. Donc maintenant, il n'y a pas de nom, c'est que nous occupons de Golokola Malaya. C'est dossier beau au niveau là. Et l'information que j'ai aussi, dossier quand il est concerne le ministère, donc ils vont dire comment tel hectare ici est attribué au ministère pour des usages de Amo de Makonona. Voilà. Nous on en a 2 millions là, à ce moment-là, le bornage sera fait. Maintenant, et puis, engagement européen, il y a beaucoup d'engagements. Nos papiers qu'on a en c'est qu'on fait un donc, on a fait une membre jusqu'à aujourd'hui. Quand on fait une initiative là, je l'ai tout le temps dit, on est technicien. C'est ça. Dans tous les pays du monde, les techniciens sont limités. Ce n'est pas comme la société civile. Est-ce que vous voyez? Aklibe, Jelika Dogakmala Kita, la société civile a été mutée, a été retraitée, a été suspendue, a été blâmée. Ou bien voilà, moi je suis fonctionnaire, ne me suspend, ne me muté, donc vous voyez que vous êtes comme ça. Est-ce que vous voyez? Donc, le fait de venir déjà, allez ni mi flanieta, les mêmes motivés à Kabarala. Est-ce que vous comprenez? Voilà, quand il barakem comme on dit ah docteur il est docteur. Bon. Voilà. Mais je me dis qu'il faut qu'on fasse un camp de Alibi. Le président Koko Kati, tout ça. On est tous des Maliens, on est bien Kati. Est-ce que vous comprenez? Même Malika Nietara de Nini. Mais sinon, moi, je n'ai pas, c'est pas de la démagogie aussi, je n'ai pas un mérite particulier. Mais simplement, en se disant aussi, Nima Nita Sorofna. Parce que je suis quelqu'un qui est comme ça. Nima Nita Sorof. Donc vraiment, il faut qu'on fasse vraiment, on va blad là. Et je l'ai tout le temps dit aussi, ça c'est pour finir avec ça. Société civile, tout ce qui est extérieur à la santé, c'est pour ça que j'ai dit en tant que médecin-chef, il faut faire qui ne marche pas bien. Il faut donner l'information. Parce que, on est dit, d'autres moments, tout simplement, les premiers responsables aussi parfois attaquent la main. Est-ce que vous comprenez? Donc, en bien, à quoi blad là? C'est un sacerdoce qu'on a fait, il y a quelqu'un qui te dit que ça veut dire qu'on la mer à donner. On sait où on est. Parce que je me dis, Banabato de Yambal de Kablala, Antseka Beke, Antseka. Donc c'est par niveau. Il doit se recommander faire massage. Il a non de sera mis en obligatoire au là. Bara Boulodal noté. La qualification, les médecins qui sont au Fana Blay, au Fana Badjate Menelo. Est-ce que vous comprenez? Donc, il faut avoir perçu, avoir Chessy Alibi. Il faut être sur le Noël. Ça aussi, c'est une règle de la vie. Ni faut faire sur la Négala, Noël, tu dois te poser la question. Donc, avant de Malibi. Voilà. Donc, il n'y a pas lié à polémiquer. Parce que faut que ni papier, ni un chiam, ni un chiduraka, ni un chidama. Ni papier boradomi, bornage bikeo. Voilà. Donc, nous, mine biseka kefna, on fera sera kakeo. Parce que c'est une continuité.
i b'a kɛ ka bila yɔrɔ dɔ la i b'a ladeli mun na min mana na u k'a ta ka yɛlɛ sanfɛ ka tɛmɛ i ta kan nin bɛɛ ye ɲɛtaw ye quoi est-ce que vous comprenez donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n'i ye nin bâtiment lajɛ bon mais pour les siècles à venir là qu'est-ce qu'on va faire peut-être que carreau falen clim ma sɔn nin ma sɔn est-ce que vous voyez donc c'est un investissement à très long terme c'est une question de génération moi je pense que vraiment o ye belebeleba ye Kati ya est-ce que vous comprenez donc aw fo hali bi je suis à votre disposition vraiment on est à votre disposition de jour comme de nuit n'hésitez pas est-ce que vous comprenez parce que an b'a ka bila de la yan ka ta ne n'a fɔ gardien banabaatɔ mana dɔ yan ka ban dɔrɔn an b'o ka bila de la est-ce que vous comprenez donc a bɛɛ tɛ se ka jɛ ka ɲɛ comme a bɛɛ tɛ se ka jɛ ka tiɲɛ tu vois Kati ni ko population fɛ fana parce que dɔw nana yan i mana kɛ cogo o cogo lagosi bɛ yen dɔ b'a f'i ye a yanni la kɔni ne tɛ n yɛrɛ furakɛ bilen yɛrɛ o mɔgɔ bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ yan c'est toujours comme ça i tɛ se ka diya bɛɛ ye cogo min i tɛ se ka goya bɛɛ ye ten est-ce que vous comprenez mais i bɛ mun de kɛ au moins baarakɛla minnu bɛ yan que le maximum, en tout cas, à notre raison d'être là. Parce que vous savez, ni banabato tebi, est-ce que vous comprenez? Donc on s'est dit, moi qui suis là aujourd'hui, ma raison d'être c'est parce qu'il y a des malades, parce qu'il y a un centre de référence, il y a un hôpital à animer. Est-ce que vous comprenez? Donc, Baby Wasado là, c'est un peu ça ma vision des choses. Donc ici, de 24 heures sur 24, nous on tourne, tu es obligé de tourner, c'est la responsabilité qui demande ça. Voilà, sinon je n'ai pas de mérite particulier, parce que tout simplement aussi, j'ai un personnel qui m'a permis de faire toutes ces démarches-là au Fanabala. Ne bien ça, il y a 100 ans. Nous devons faire un dogo. Peut-être que sans la main, on a un dogo. Et pour ne bien 100 ans, il faut beaucoup de gens qui font. Mais je me dis aussi que je ne suis pas venu à Kati pour ça. Est-ce que vous comprenez? Non, non, barami comme moi. Même on sort de barada. Sinon 100 ans, on peut que l'État est là. Donc doni, timonadja lambaka. C'est un peu comme ça. Madame Diarra Stankone. Na bara bɛnnen don opération ma CSRF in kɔnɔ yan nɔ CSRF dayɛlɛ wagati ni bi cɛ n bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna la kɛnɛya amélioration ta sira fɛ kɛnɛya tigiw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw affectation dɔgɔtɔrɔw caman nana centre in kɔnɔ depuis a daminɛ fo bi donc furakɛli vraiment modification yɛlɛma caman donna la Voilà, au début, bâtiment Kilindron de Toumbé, vers les années 60, il y avait un bâtiment principal. Au Kofé, spécialité Nana, spécialité au Chaman Nana, mais c'est cadeau cité. Il y a Furakela au Bola, Clo Furakela au Bola, médecine interne Bola, donc il y a chirurgie Bola, diabète, c'est-à-dire sukaro dumbana. Be kololom la se banabato ma o furakali yɔrɔ bi yan k'o fara jigini so fɛnɛ kan donc vraiment alhamdulillah an bɛ état fo ni yɔrɔ in na yɛlɛmali caman donna la spécialité u caman bɛ yan nɔ sisan nɔ fɛn kɛra cogo o cogo on peut dire en français il y a toujours on tend vers l'évolution toujours donc an mago kɔni bɛ réanimation de la actuellement chirurgie ta fan fɛ c'est-à-dire ni ye banabato gɛlɛn dɔw opérer u bɛ lada yɔrɔ min yan'u ka wuli k'u yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ réanimation o t'an bolo mais vraiment an ka médecin chef a b'a kan ŋaniya b'a la déjà a commencera ka installation fɔlɔw kɛ a ma dafa mais installation kun fɔlɔw kɛra ka ban an ka bloc kɔnɔ voilà o de y'an ka limite ye du coup ni malade gɛlɛn dɔw bɛ yen an bɛ soit ne b'u bila ka taa directement baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ sanfɛ ou bien n b'u wele k'u ladɔnniya bon n bɛna nin ta dɛ mais n tɛ se k'a garder yan ni y'a opéré nin yɔrɔ in na parce que bana tɛ se ka kɔnɔli kɛ n bɛ sɔrɔ k'a ci ma pour que i ka ɲa ma pour la suite o cas dɔw bɛ yen nɔ n bɛ min fɔ katikaw ye u ka a bila u kunna k'a fɔ sisan bana caman bɛ furakɛ AYM na yan anw yɛrɛ ka yɔrɔ la mɔgɔ caman mana na u dabali bɛ ban quoi u b'a fɔ ko an t'a dɔn ko folo bɛ opéré yan an t'a dɔn ko sin bɛ opéré yan nɔ an t'a dɔn ko disi bɛ dayɛlɛ yan nɔ ainsi de suite. Niveau de chida, elle est surtout pleureuse parce qu'en parlant de nous, déjà sans cela là, ou la spécialité où yambo a chamachi oluma, mais qu'il n'y ait ni d'obé non, un diplôme en permet que l'on non. Donc, même il faut oui, mais c'est qu'à photographie, bana chama be frake, demsen la banabola, mokoroba banabola. Ali bon, ambe bon chama opéré non. Chimbo nunu utérus
wolonugu bon fene an baarakɛ ɲɔgɔnw bɛ yan minnu b'o kɛ les gynécologues ainsi de suite. Voilà. Merci bien. Ne tɔgɔ Tarawele Lasana, donc ne ye Katikura jeunesse ɲɛmɔgɔ ye. An kɔni an nana ka na an ka CSRF kɔnɔna lajɛ bi, donc ka na bonya ani foli ni bonyamasegin kɛ an ka médecin chef ye, a ye cɛsiri min wuli ka jɔ min kɛ CSRF ye bi, donc n'o ye docteur Simagan ye. Vraiment an nana fo k'a la encourager kosɛbɛ, k'a yira la k'a fɔ Kati société civile mɔgɔw an bɛɛ b'a kɔ. Donc laɲini ye fɛn o fɛn n'an bɛ se k'a dɛmɛ a la, an bɛ a dɛmɛ o la ni Ala ka jɛ ye. I n'a fɔ bɛɛ tun ye jateminɛ kɛ, wagati tun sera Kati CSRF a kun nafa dɔgɔyara, a yɛrɛ tun sera niveau dɔ la f'u yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a datugu. Donc Ala y'an sɔn médecin chef la min cɛsirilen don. Donc depuis a nana 2013 ka na se bi ma, bɛɛ ɲɛ b'a la sisan. Kati CSRF kɛra ni min ye sisan. Fɔlɔ fɛn baden bɛ min m'an jɛ, mais bi dɔɔni sɔrɔla, mais hali bi belebele bɛ kɔ. Donc an kɔni an ka welewelemada kɔni bɛna kɛ min ye, o bɛ se Mali faamaw ma, o bɛ se Kati bɛɛ fɛnɛ ma. An mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la hali bi, ani bɛɛ ka wulikajɔ la hali bi, ka kɛ dɛmɛ ye hali bi ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ pour que au moins Kati mago bɛ min na bi, n'o ye CSRF mago bɛ min na bi, an bɛ se k'olu lasɔrɔ. N'i y'a jateminɛ baara dɔw kɛra, mais hali bi belebele kɔfɛ, ni mɔgɔ min y'a kɔnɔna jateminɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ kɔnɔna ka dɔgɔ kojugu, mɔbiliw jɔyɔrɔko ye problème ye. Bon hali bi Kati mago dɔgɔtɔrɔso mago bɛ fɛn caman na, o si ma se k'a sɔrɔ. Donc an ka laɲini ye espace ka se k'a sɔrɔ, vraiment u bɛ se ka laɲini dɔ bɛ se ka lawaleya. I n'a fɔ ni mɔgɔ min y'a jateminɛ maternité kɔrɔ min bɛ yen nɔ depuis anw fitinin, hali bi u débrouillé k'o de rénover, mais hali bi a ka dɔgɔ. Kati bonyara, jama cayara, donc maternité in dɔgɔyara. Kati CSRF kɔnɔna bi n'i y'a lajɛ bi, Kati mɔgɔ min kun ɲɛsinnen don yan ma, o de ka ca kojugu, mais arajo tɛ yen. Kati yan n'i y'o lajɛ, u mago bɛ jalisikɛyɔrɔ fɛnɛ la, o tɛ yen. Donc ka se fɛn camanba de ma bi, saliko o b'u la, mais donc hali bi an bɛ welemada de kɛ faamaw ye k'u hakili to o yɔrɔ la. Vraiment yɔrɔ in bɛ se ka bonya cogo min na, Kati population ka laɲini ye fɛn minnu ye, o ka se ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ pour que kɛnɛya Katikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛya sira fɛ cogo min na, furakɛli ni traitement siraw fɛ. Ne ye Isa Balayira ye, n ye Tomininkoro jeunesse président ye. En même temps n ye Kati bureau communal, n ye o secrétaire à l'organisation ye. Donc n bɛ min fɔ ka fara n camarade Lasi ka kuma kan, o de ye hali bi an ka autorités u k'u wuli k'u jɔ an ye, parce que nous en tant que membres de la société civile, an bɛ wuli ka jɔ la, an bɛ ka laɲiniw kɛ walasa au moins changement caman bɛ se ka don dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na cogo min na. Dieu merci an ye médecin chef min sɔrɔ n'o ye docteur Simaga ye, an b'a fo a nali ni bi cɛ yɛlɛma caman donna AEM in kɔnɔna na yan nɔ. AEM mago bɛ fɛn caman na, Lasi da don a dɔw la k'a ɲɛfɔ sisan nɔ. Yan dɔgɔtɔrɔso in ka bon cogo min na urgence tɛ yan nɔ, mobili jɔyɔrɔ tɛ yan, moto jɔyɔrɔ tɛ yan nɔ. Fɛn min ye banabagatɔ dɛsɛlen mana na, a ladayɔrɔ salle o fɛnɛ problème bɛ yan nɔ la. Donc ninnu ye fɛn damadɔw ye minnu dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka taa minnu kɔ, Kati bɛ ka bonya ka taga a fɛ. An b'a ɲini an ka autorités fɛ hali bi u k'a lajɛ, parce que an ye yan dugukolo papier ko an y'a jateminɛ k'a lajɛ, an ka investigation kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ vraiment AEM place tɔ bɛ yen nɔ, place minnu bɛ yen nɔ u kɛlen don k'a feere kɛnyɛrɛye dɔw ma. O kɛnyɛrɛye ninnu vraiment an b'a ɲini autorités fɛ u ka nin yɔrɔ in u k'a lasegin AEM ma, walasa place bɛ se ka créer yan kɔnɔna na cogo min na. An kɔni an ka wulikajɔ kunba ye place ninnu bɛ se ka segin dɔgɔtɔrɔso in ma cogo min na, dɔgɔtɔrɔso in mago bɛ fɛn minnu na olu ka se ka kɛ a kɔnɔna na yan nɔ. Ne ye Sidiba ye, société civile min sigilen bɛ Kati yan, o ɲɛmɔgɔ. An sera AEM kɔnɔ yan bi ko fila de la. A ko fɔlɔ ye min ye, AEM ɲɛmɔgɔ n'o ye médecins ka chef ye Simagan. CSRF a kɔnɔna a dugumala bɛɛ tun ye bɔgɔ bilenman de ye. N'i kun donna salle kɔnɔ samiya fɛ banabaatɔw kɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ bɔgɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ salle kɔnɔnaw la. U tun bɛ berew de siri dilanw na ka sangew siri a la.
fɛn caman caman tun bɛ yan insuffisance tun bɛ baara minnu na n'i kun nana yan nɛbɛri kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ i nana de pour que k'i soigner a bɛ f'i ye k'i ka taa ko i kan ka soli ka na de muso minnu tun bɛ jigin césarienne ni fɛnw na n'u kun nana k'u bɛna furakɛli kɛ 10 heures kɔfɛ personnalitéw tun bɛ yan min b'a f'u ye k'u ka segin ko baara jiginna ka ban k'i b'o baara façon kɛ k'i bɛ soli ka na bon ale nalen a ye yɛlɛma don baara bolo caman na an ɲɛ bɛ an ka médecin an ɲɛ bɛ an ka hôpital yɛrɛ dugumala la a bɛɛ kɛra béton ye béton de forme kɛra a bɛɛ la donc a ye bâtiment kura minnu jɔ a ka cɛsiri kɔsɔn aw ɲɛ bɛ olu de la yɔrɔ caman bɛ yen kilimu donna olu la baara caman bɛ yen o taabolo yɛlɛmara personnels fan fɛ donc anw nana ka na yira jamana na an tɛ politiki mɔgɔw ye an tɛ mɔgɔ si ka baara la wa an bɛ nin baara min na nin an nana cun Simaga kan de a t'a kalama ka n'a fo ka barikada k'a sababu kɛ a ka baara taabolo ye kabi indépendance tɛmɛna fo ka n'a bila bi la anw katikaw ma personnel sɔrɔ fɔlɔ min jɔra anw ye k'a jɔ jamana ye k'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini tɛ politiki mɔgɔ tɛ ka tɛmɛ Simaga kan hali n'o tun bɛ yen ne t'o dɔn mɔgɔ mɔgɔ n'i si ye san 100 tilancɛ sɔrɔ i bɛ dɔ Kati la a ye baara min kɛ AM kɔnɔ a ye courage don anw na an ka wuli ka n'a yira jamana marabagaw la k'a fɔ tiɲɛ na nafolo min dira k'a don CCRS la a donna a la an y'a yɔrɔ ye mais hali bi an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u ka Simaga dɛmɛ a ka baara la baara tɔ bɛ yen baara tɔ bɛ yɔrɔ jumɛn aw ɲɛ bɛ mobile jɔjɔlen na place tɛ yen moto jɔjɔlen bɛ parking tɛ yen parce que dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ titiri b'a la a titiri bɛ dɔnnen don 1952 numéro 17 kabi tubabu tile mais titiri ni a bɛ sira wɛrɛw kan a bɛ bolo wɛrɛw kan mais Simaga sera k'i débrouiller a yɛrɛ ka fɔ la commandant n'o y'an ka préfet ye Arinɛ Jara a ser'o ma o y'a dɛmɛ nin baara in na an bɛ Arinɛ fo k'a barikada o yɔrɔ in na parce que anw mago bɛ min na o ye i k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la Kati ko la parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ Kati yan i sigilen bɛ Katikaw de kama n'i y'a kɛ ka ɲɛ a bɛ fɔ n'i ma kɛ ka ɲɛ o fana bɛ fɔ donc a y'a dɛmɛ titiri ko la ka papiers kɛ k'a bila ka taa domaine na ka bɔ domaine na k'a bila ka taa gouverneur fɛ yen ka bɔ yen k'a bila ka taa ministre de l'administration territoriale ma maintenant sisan a b'o niveau la conseil des ministres kan ka kɛ titiri ko in kun kan an b'a ɲini ministre de l'administration territoriale fɛ Kati CCRS Kati AM a titiri foncier ko u kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye u k'u jija n'u kelen bɛ ka minɛ n'u bolo fila u k'u sen fila fara k'a ka titiri ko in nabɔ pour que bornage bɛ se ka kɛ an ka CCRS bɛ se ka bonya cogo min na parce que an mago bɛ fɛn caman na hôpital min filɛ nin ye Kati kan kɔnɔ ni dɛsɛ tɛ nin ye hôpital militaire de ye sisan an bɛ yɔrɔ min na bi masakɛ ka sécurité kama ani jamana ka sécurité kama mɔgɔ donni ni mɔgɔ bɔli accès gɛlɛyalen bɛ k'a sababu kɛ mun ye o hôpital ba kelen de bɛ yan bon anw ka nin hôpital nin a bɛ taa hectare 4 na ni a bornagew kɛra k'a bonya a ɲɛ ma kan kɔnɔna surasiw bɛ se ka lafiya hôpital dɔ in bɛ se ka bila surasiw ka bolo kan nin bɛ to civiliw ka bolo kan mais o tɛ se ka kɛ abada fo an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an fanga don ɲɔgɔn na ka baara in kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi in na groupe électrogène 4 de bɛ AM in kɔnɔ Simaga y'an yira na k'a fɔ ko préfet ye kelen d'a ma kunun an b'a fo la k'a wulila ka s'a ma groupe électrogène ko la k'a ko problème t'a la k'a b'a ɲɛɲini problème t'a la a ɲɛɲini n'a ɲɛ sɔrɔli o bɛɛ kɛra kelen ye o groupe filɛ nin ye a kan ka brancher bi ou bien sini an b'a fo o fana na k'a barikada ni min kɛra o ka kan ka fɔ ni min ma kɛ o man kan ka fɔ donc hali bi an bɛ min ɲini préfet fɛ o de ye nin yɔrɔ in ye quoi a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ jamana ka baara la min ka kan o ka kɛ min man kan o kana kɛ mɔgɔ si kɔ kana dogo tiɲɛnikɛlaw la a fɛ ni min ye min kɛ ni kuma m'o tigi ta ɲɛ a ka rapport k'o kan ni rapport ma ɲɛ anw bɛ wuli ka fara kan k'a dɛmɛ donc anw bɛ a fo k'a barikada nin yɔrɔ in na ka Simaga fana fo k'a barikada k'a ɲini jamana marabagaw fɛ u k'an dɛmɛ hali bi jama min bɛ nin kuru in kɔnɔ i sigilen yan mɔgɔ bɛ don ka bɔ kabako don Kati ni Kati commune bɛɛ lajɛlen jigi de ye yan ye donc baara gɛlɛyalen bɛ ka sababu kɛ place t'an bolo n bɛ bɔ kuma la ni yɔrɔ min ye an bɛ Simaga fana fo Simaga ye baara min kɛ a ma wari bɔ a kun dɛ a wari ma bɔ a ka kabila kɔnɔ a wari bɔra gouvernement de kun mais ale de sera ka courage sɔrɔ ka wuli k'a yɛrɛ sacrifier k'u débarrasser k'a ɲini
nin bɛ nin jɛ nin bɛ nin jɛ nin man kan ka kɛ nin ka kan ka kɛ fo ka taa bɛɛ kɛ wa tɔw fana ka wuli o cogo kelen na ka se ministre de la santé ma k'i jija pour que i bɛ yɔrɔ min na lafiya ka se ka na n'a fɔra ko jamana kura Mali kura n'an bɛɛ y'an débrouiller nin cogo in na an ye société civile ye an ka baara de ye nin ye an tɛ nafiki yala o an y'a fɔ a ye cogo min na an nana cun a kan nin an ma hal'a ɲini a fɛ donc ni min ye min kɛ société civile k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ni tiɲɛni bɛ ka kɛ yɔrɔ min na société civile ka dénonciation kɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la donc an bɛ bɔ ni kuma la yɔrɔ an bɛ bɔ kuma la ni yɔrɔ min ye o de ye ka a ye mɔgɔw fo k'u barikada u ka personnalité minnu bɛ yan k'u bɛɛ fo k'u barikada parce que n'i y'a mɛn Simakan a baarakɛɲɔgɔnw de don n'ale kelen ko k'a b'a kɛ a tɛ se dɛmɛbagaw de b'a la dɛmɛbaga minnu b'a la an b'u personnalité bɛɛ fo k'u barikada an b'a ɲini u fɛ médecin chef minnu bɛ yan ani régulier minnu bɛ yan ani vacataire minnu bɛ yan a y'aw jija a ka baara kɛ sariya kɔnɔ a y'aw jija a ka banabaatɔw tɔbɔtɔ a y'aw jija a ka banabaatɔw ladon il faut être patient et tolérant banabaatɔw kɔrɔ banabaatɔ ye fatɔ de ye yan'a ka kɛnɛya fa de b'a la donc an b'o ɲini aw fɛ a ka sabali an bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana in dɛmɛ komi jamana mago bɛ dɛmɛ la cogo min ne bɛ bɔ kuma la a dɔ bɔ ka sara la Mahamadu